ni yamuma Mali On Media la jabaro mom TV kanubaro anyo fo ay albi amanga jeudi la noy Prestige Africa yi anyo fo ngantna nga trophée ta lamara la ko mo wartigi walma togotigi amanga trophée di chebaw ni musuba munu ba mérité munu sira ka ko ke jamana yi munu nya yira ka foko ulu de jamana de ko ulu ga kuba ku sigoro la ni Sikaso député nyokon ka assemblée kono bi Sikaso ko dana da ali mun kan kali taka ku ga nyema ye o baraw kono an ga ɲininkaliw ni an ga sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a ye ko fɛn do ale wasaden mun kɔfilelen do a ka région na nka ko mɔgɔninfin tɔgɔ ka ɲi a yɛrɛ da ani sɔgɔma tanti i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ Mali On Media la yɔrɔ mɔgɔw ye ka o ɲininkali la o diyara an ye ne tɔgɔ ye ko Madame Doumbia honorable Doumbia Rokia Traoré ne ye Sikaso kaw ye ne bila ka na assemblée nationale kɔnɔ ne ye député. Alhamdulillah aya me o dugulen tɛ maasi la an ba ka bureau kɔnɔ bi commission éducation na assemblée la ko Sikaso député do honorable Madame Doumbia Rokia sisan an bɛna taa n'an ka ɲininkaliw ye Prestige kɔnɔ an y'a fɔ ko ni maa o maa ma ko kɛ anw tɛ o ta k'o bila an ka Prestige kɔnɔ a tɛna kɛ trophée ko wari bɛ mun san a tɛna kɛ trophée ko dɔnbaga bɛ mun san honorable an y'a ye e donna politique la i ni musoya bɛɛ muso caman bɛ yen u kɛlen ka politique kɛ ɲuguntɔn fɛn ye nka e m'o kɛ e wulila i donna politique la ambition jumɛnw de nana ni e ka wuli ka don politique la fɛn jumɛn de y'a kɛ ni e yɛrɛ donna politique la. O fana ɲininkali diyara n ye ne kɔni donna politique la n donna na ka se ka halisa ka dɔn k'a fɔ musoya kɔni tɛ mɔnɛ ye n ye politique kanu n donna na ka se ka n ka région ka se k'a nafa ka se ka fɛn sama ka se n ka région ma ni bɛ se ka a bɔ nɔgɔ la a ka ca Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen parce que député tɛ yɔrɔ kelen ta ye n'i kɔni kɛra député i kɛra bɛɛ de ta ye ka se ka Sikaso nafa ka se ka Mali bɛɛ lajɛlen nafa o ambition y'a to vraiment ne kɔni y'a ɲini k'a fɔ an muso an kan ka bɔ kɛrɛfɛsigi la an ka don politique la an ka se ka an ka jamana n'an ka sigida nafa cogo min na. Merci. Ko mɛ dan ye mɛtigi la ni laki ka kɛnɛ an y'a fɔ k'an tɛ dugudugu kan mɛn wa anw tɛ rumeur ta k'o traiter an ka jabaranin kan n'o ye Mali On Media ye Mom TV an ko an bɛ wuli ka se kow tigi yɛrɛ ma walasa ka minnu yɛrɛ da ko mɛ dan ye mɛtigi la ni laki ka kɛnɛ hali bi an bɛ tɛmɛ an n'an ba an ka député Sikaso député an bɛ na tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ɲininkali filanan min b'an bolo ka ɲɛsin a ma nin wagati in na o de ye n'i kɛra Sikaso wasaden ye danaya dalen b'i kan an ye Sikaso ka caman ɲininka ani caman ye baro kɛ danayaw dalen b'i kan hali bi k'i kobaw caman kɛ an y'a ye i ye ekɔliso clôturew caman kɛ wa hali bi projets caman b'i bolo ka ɲɛsin Sikaso ma Sikaso dun ye Mali région dɔ la dangelen ye ale jama ka ca wa a ka bon ŋaniya jumɛnw b'i bolo ka ɲɛsin Sikaso ma don n'a nataw la. Sɔmi n ka o ɲininkali jaabi n b'i n yɛrɛ présenter halisa jama na ka yira k'a fɔ ne kɔni ne nana assemblée kɔnɔ na ni député ni assemblée bureau ba kɔnɔ ni 4e secrétaire parlementaire bureau kɔnɔ bon yani an ka se o yɔrɔ ma n nana RPM parti de tɔgɔ la olu de danaya da an ka nana olu tɔgɔ la jama bɛɛ ye n ta jama y'a dɔn k'a fɔ ni sera Sikaso ni sera Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ ni n donna assemblée kɔnɔ n bɛ se ka n jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ ka ɲɛsin u ma donc yan'o cɛ an ye bureau minnu sigi Sikaso ye n kɛra membre dɔ ye n kɛra d'abord secrétaire exécutif dans le bureau des femmes o tɛmɛnen kɔ n kɛra vice présidente ye dans le bureau des femmes o tɛmɛnen kɔ n kɛra présidente yɛrɛ muso ka présidente yɛrɛ fo ka na bila an bɛ don min ko bi ne de ye RPM muso ka présidente ye ɔ an nali la fana ala ni aw bɛɛ lajɛlen ka dubabu fɛ n kɔni bɛ bureau national yɛrɛ muso ka bureau national la an b'a fɔ o ma ko BEF RPM o bureau b'a la donc min ye Sikaso fana ka dɛmɛli ɲɛtaga ye ne kɔni mɔgɔw kɔni danaya da e kan a kɛra cogo o cogo ye i fana b'i kɔfilɛ u la ne kɔni b'a fɛ cogo o cogo la n sera ka n fanga kɛ ka baara minnu kɛ ani minnu bɛ n hakili la ka kɛ ka ɲɛsin Sikaso ma a ka ca b'a fɛ kɔni cogo o cogo la an musow de bɛ ɲɔgɔn fɛla dɔn anw de bɛ ɲɔgɔn degun dɔn donc a ka ca la ni Ala sɔnna a ma n'a se kɛra n na n b'a fɛ ka minɛn caman san ka taa pour que n'i y'a mɛn yɔrɔ yɛrɛ ka se ka ɲɛ ka saniya fo i ka saniya minɛn di musow ma donc a ka di n ye n ka taa ni minɛnw ye wagati nataw la minɛn caman buruyɛtiw b'a la pɛluw b'a la râteaux b'a la ka taa di musow ma ka se ka sigida saniya ni sigida saniyara u bɛ na ni développement ye parce que u bɛ nɔgɔ kɛlɛ nɔgɔ mana kɛlɛ
o ye kɛnɛya de ko fɔ donc n'o bɔra yen fana a ka di n ye ka taa ni mulaw ye ɲɔsi mansin min bɛ se k'a to musow fana ka baara ka ca cogo min na n'an ko musow ka kɛ fɛn ye f'an k'u dɛmɛ de n'i taara ni ɲɔsi mansin ye k'a d'u ma donc u b'u ka baara nɔgɔya u bolo ni baara nɔgɔyara u b'u ka jagomisɛnninw kɛ u ka sɔrɔ fana bɛ jiriwa a ka di n ye fana n kana dan Sikaso dɔrɔn ma Sikaso n'a lamini kɛrɛfɛ dugu ninnu commune ninnu bɛɛ a ka di n ye an b'a fɔ minnu ma ko les femmes rurales a ka di n ye ka se ka sɛnɛkɛminɛn dɔw san ka di u ma n'o ye musow fana bɛ to ka bololabaara misɛnnin minnu kɛ o ye maraîcher donc n'an ye se ka arrosoir sɔrɔ n'an sera ka fɛn misɛnnin dɔw sɔrɔ ka d'u ma u ka se ka o yɛlɛma o fana bɛ na ni sababu ye ka se ka yɔrɔ yiriwa u bɛna yiriwa yɔrɔ bɛ yiriwa donc o ka di n ye n ka o kɛ o t'a bɛɛ b'ale a ka di n ye fana n ka mun se u ma n y'a fɔ k'a fɔ a ka di n ye n ka école min tɔgɔ ye école groupe scolaire Médine n ye san 18 de kɛ n kɛra maîtresse ye ka tila ka kɛ directrice ye o école la donc a tun ka di ni nana n ka baara fɔlɔ bɛɛ o ma ala ye dubabu jaabi n sera ka n fanga sera k'o koron n ye ɲɛmɔgɔw bolibolila u kɔrɔ u kɛrɛfɛ k'a ɲini u fɛ u ka se ka an dɛmɛ an ka se ka Médine écoleso clôturer donc le groupe scolaire Médine est clôturé grâce à mon concours. Dieu merci. Donc n y'a ɲini fana u ka se ka écoleso kura dɔw jɔ parce que Sikaso yɔrɔ y'a ka bon dugu belebele de don donc écoleso falen don i bɛ se k'a sɔrɔ tuma dɔw écoleso kɔnɔna na bien vrai que duuru vacation don écoledenw bɛ toli bɛ ɲɔgɔn kan 100 élèves 120 par vacation a ka ca donc n y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ fana cogo o cogo la u ka se ka écoleso kura dɔw ka se ka jɔ hali n'a ma kɛ camanba ye parce que a bɛɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka CSCOM dɔw fana jɔ u ka se ka médersa dɔw fana jɔ parce que Mali ye silamɛ jamana ye écoleso mana jɔ médersa fana ka ɲi a kɛrɛfɛ donc n y'o laɲiniw kɛ o laɲiniw jaabira ma a ma daminɛ fɔlɔ n b'a fɛ k'o fana fɔ jama ɲɛna ala sago sago donc ko damadamanin de tun bɛ ne ka fɔ anw ɲɛna. ko mɛ dan ye mɛtigila n y'o fɔ ye munna ye maaw ma taa an ka presse Afrika la o tigi ni tali ka kan aw bɛ ka émission suivre Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ aw y'a ye an ye maaw ma taa i b'a sɔrɔ o tigi jɔyɔrɔba bɛ faso jɔli la faso jɔ gansan tɛ se ka to président ma a tɛ se ka to i n'a fɔ dugu ɲɛmaw ma ninnu ye wasadenw ye ni ale ye Sikaso wasaden ye an bɛ o bolo hali bi an ma tila ɲɔgɔn na an y'a fɔ a ye ko n'an ye maaw ma taa ko lakika don anw tɛ lamara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn mun ye fɛn mun kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko wale ɲuman dɔnbaga dogobaga k'o ye kafiri ye ko hali o man di ala ye an bɛ foli kɛ honorable ye a sera ka a hakili to Sikaso la cogo min hali bi a ye fɛn minnu ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ale ni anw bɛɛ lajɛlen ye walasa Sikaso ka bɔ nɔgɔ la ko n'i ye muso kelen bɔ nɔgɔ la a bɛ komi i ye kabila ni jamana de bɔ nɔgɔ la hali bi an ka dugawu bɛ an ba ani an ka Sikaso député ye an bɛna se ɲininkali laban ma nin wagati in na komi an bɛ presse kan an y'o fɔ aw ɲɛna presse Africa o ɲininkali ni interview tɔw tɛ kelen ka da la dɔrɔn ko an sera k'an tɛgɛ da mɔgɔw kan yanni an ka trophée d'u ma an b'o kɛnɛ de kan bi honorable welekan jumɛn bɛ e bolo ka ɲɛsin Mali musow ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ɲɛmada an b'a fɔ k'i bɛ Mali muso bɛ ɲɛ nka i bɛ fɛnɛ caman ɲɛ welema da jumɛn de bɛ yen e bɛ se ka mun ta ka da e bɛ ka mun ɲɔgɔn kɛ walasa muso tɔw k'u ɲɛ da i ma walasa an ka jamana in bɛɛ ka se ka sabati a ka taa ɲɛ hali bi mɔgɔw k'a dɔn ko musoya tɛ mɔnɛ ye. O fana ɲininkali diyara n ye sabu n'i y'a mɛn ko jamana musow don musoya tɛ mɔnɛ ye an muso an ma jɔ an yɛrɛ la an yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an ye 30% voté assemblée kɔnɔ anw de sera k'o labɛnniya kɛra an sera k'o voté pour que musow ka se ka caya jamana jɔyɔrɔ kuma fɔ yɔrɔw la parce que ne bɛ muso yɛrɛ ka kumakan bɛ bato ka kumakan ta en compte o y'a sɔrɔ aw bɛ yen de donc an y'o 30% min voté o kɛra belebeleba ye an b'o barika da an ka président de la république ye an b'o barika da a wagati ministre muso min tun bɛ musow ɲɛmɔgɔya la n'o ye Umunba ye a ye boliboli kɛ ala y'o nɔgɔya n ye donc o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw hakili bɛ musow ka ko la kosɛbɛ donc jamana yɛrɛ ka taga ɲɛfɛ jamana yɛrɛ ka jɔ ka kɛ lawasa ye fo musow de ka na musow k'a dɔn k'a fɔ u tɛ kɛrɛfɛmɔgɔ ye an k'a dɔn k'a fɔ an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana jɔli la donc n bɛ min ɲini an balimamusow fɛ
a kɛra togodala musow ye o a kɛra duguba kɔnɔ musow ye o an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la cogo min na n'anw sɔnna na ala sɔnna ma jamana bɛ taa ɲɛ u b'a fɛ k'o de fɔ musow ɲɛna a yira ko musoya tɛ mɔnɛ ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka jamana lataga ɲɛ o kuma fɛ n bolo k'a fɔ musow ɲɛna ala sago ayi an ba n'an ka député ka kuma lamɛn ko musoya tɛ mɔnɛ ye ko muso bɛ se ka dɛsɛ de muso dɛsɛfɛn tɛ fo ni muso banna ko mali muso ale y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o kɛra ale ka conseil ye Prestige kɔnɔ n y'o fɔ a ye n ko Prestige Africa ye émission ye jɔnjɔn di don nka a bɛ leçon caman di don o don ni an ye maa min ɲininka ni an y'o bila an ka jabaranin kan aw de b'an wele k'a fɔ ko aw ye leçon min ta o la k'o ma ta kɔrɔlenw na hali bi an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to Mali On Media la ni ala sɔnna an ka lakika ɲini k'a da aw ma ni tun y'aw ka Prestige Africa ye Assemblée nationale kɔnɔ Bamakɔ bi aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ